seko ni dongo tigilama dɔ bɛ yen a ti balola bi zege bamba sinafɔ don ale de ko sɛ n'a kɔnɔ ko ba fana n'a kɔnɔ ko n'a tigi de bi yaala n t'a dɔn ja dɔ bɛ n'i y'o lajɛ ja in tɔgɔ ye ko Bamako in ja taara Bamako yɛrɛ kɔnɔna na Amdalaikaw fɛ yen Sisakolakaw ka du la sabula Abdramani Sisako ale de ye ja in ta Falaye ko maa si kana sira saya ɲɛ sabula bɛɛ lajɛlen bi sa nka maa kan ka sira min ɲɛ o ye jamala malo ye jamala malo o de bɛ hɔrɔn danbe bɛɛ bɔ lajɛlen b'a la ni danbe dun cira dɔrɔn i balo kun tɛ tuguni sɔgɔma in na Jabaru masa k'o ye ale de ta ye Falaye i taara an ka dɔnni sira o sira fɛ i taara an ka diinɛ sira o sira fɛ bɛɛ lajɛlen ko wahidun Falaye bi sɔgɔmada in na dakan ani nakan jɔyɔrɔ ani wulikajɔ n'o tɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan Falaye ko caman kɛra koyi ko caman ɲinɛ koyi min ye maanifin jɔn dakan anw fɛ an ka laadaw la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Falaye n'i ye farafinna bankun ta k'a lajɛ maaw tun y'a labɛn k'a jira k'a fɔ ko min ye Barthélémy Bogonda ye ko ale na kɛ Centrafrique jamanakuntigi ye Falaye nka min ye maanifinw b'u ta la k'o bi Jabaru masa ale de sago la Centrafrique bɛɛ lajɛlen kɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Barthélémy Bogonda ale kɔni tora siraba accident na n'o ye avion accident ye David Dako o de nana kɛ Centrafrique jamanakuntigi fɔlɔ ye anw yɛrɛ kɛrɛfɛla la yan Ɔtufɔlita n'o o ye Burkina Faso tɔgɔkɔrɔ ye Falaye Daniel Wɛnzɛn Kulubali maa mafale maa kanune jeli mandi ale de kun sugandira Burkinakaw fɛ yɛrɛma hɔrɔnya surunyalen ko ale na kɛ jamanakuntigi ye min ye ni maafalenba in ye Wɛnzɛn ala nana to bana ye ale dɛsɛ Falaye septembre kalo tile 7 san 1958 san Morisi Yamego ale de taara kɛ jamanakuntigi ye san 1959 min ye Wɛnzɛn Kulubali ye anw ka ndolatitɛrɛ min bɛ n'a filɛ nin ye Kulubata sira la Falaye o tɔgɔ dalen don ale Wɛnzɛn Kulubali kelen de la ani an ka jamana ɲɛmaw an ka jamana marabaakɔrɔw an ka jamana tutigɛbaw an'olu caman ye baara kɛ an yɛrɛ fɛ yan Falaye an ka cɛkɔrɔba n'o ye an fa ye Mamadu Konate ale de tun ye yɛrɛjɛya n'o ye ISRDA ye o ɲɛmaaba tun ye ale de ye ko bɛɛ lajɛlen Konate Majigi Konate Bonya Konate Kodɔn Konate denmisɛnninw ladonba Konate ani denmisɛnninw fa Konate Falaye ISRDA président ba ale de kun don nka min ye labɛnw kɛlen ka ban yɛrɛta baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan tuma min ye mɛ kalo tile 11 san 1956 ale ye diɲɛ to an ye o la sa parti kɔnɔna na ɲɛjɔyɔrɔ kɛra maa min ye o ye Modibo Keita ye ko ale ka min ye Konate jɔyɔrɔ ta ani Senegal k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ale ka taa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ fo kana se ani Senegal kelen k'an kɔ don Modibo kɛra parti ale ka cɛbɔ ye Falaye k'ale bila Mali jamana kunna maanifinw b'u ta la Jabaru masa ale ta ye kow ye Falaye min ye ISRDA ye Konate ka somayɛlɛmali kɔfɛ u ko k'u ka tɔn kɔnɔna na ko maa tɛ kɛ président ye tuguni président jɔyɔrɔ nin de kɛra jɔsikun ye ka bɔ pewu ISRDA sɛbɛnw na Falaye ka sabuya kɛ bonya ni karama ni jɔyɔrɔ ni dawula ni sanga min tun bɛ Konate la o sanga ɲɔgɔn sɔrɔbaliya o y'a to olu y'o bɔ u ka sɛbɛn na ka kɛ n'an ka jamana taacogo ye Falaye n'i y'an ka jamana ko ta k'o lajɛ n'i y'an ka sigidaw lajɛ n'i y'an ka maraw lajɛ u b'a fɔ o de la sa ko fɛn caman bɛ yen k'o kɛra politiki ko la Falaye ko caman bɛ yen o kɛra dibidibi la nka an ka maakɔrɔw ko k'an k'an da de maa ko caman ka Falaye fɛn caman bɛ yen k'an kana bɔ n'olu ye n bɛɛ da kan an na to o kan sabula denmisɛnnin kosɛbɛ kojugu Falaye i bɛ taa bɔ i tɛna kan dɛ dugu kɔnɔna na n'i ko i bɛ dugu ko bɛ ɲɛɲini i bɛ taa fɛn mɛn i man kan min mɛn o b'an ta min ye Guinée Bissau ni Cap Vert fan fɛ Amical Cabral min ye cɛma falenba ale fana kun labɛnnen don sa ni Cap Vert tun y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Falaye min ye Cabral ye ale de kun kan ka kɛ jamanakuntigi ye a duguma tɔgɔ o ye Abdel Jassi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ Guinée kaw fɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ a tun bɛ k'a kɛ a nana to la sa firi taara kɛ u kan
min ye janvier kalo tile 20 san 1973 u y'a fa k'a si to san 48 na min ye kabarali ye ale tɔgɔ dala ndulatan dɔ la dɛ o tun b'an fɛ yan fɔlɔ Kubu Cabral n t'a dɔn n'i y'o mɛn an yɛrɛ fɛ yan Abdul Karim Kamara di Cabral a ye nin kabarali in de tɔgɔ ta Fala ye a ka cɛsiri a ka timinanja a ka wulikajɔ Guinée Bissau ni Cap Vert bɛɛ lajɛlen k'a kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kelen ye u tun bɛna kɛ dugu kelen ye u tun bɛna kɛ jamana kelen ye ale tun kan ka jamanakuntigi ye nka min ye Jabaru Masa ale ko ko bɛ ale de bolo Fala ye o la sa maanifinw anw de b'a fɔ n ko karisa bɛ kɛ nin ye anw de b'a fɔ n k'an bɛ nin labɛn ka nin kɛ tan nka ko latigɛ o bɛ Jabaru Masa de bolo ni Ala ko min bɛ kɛ o de ka ɲi Fala ye an bɛ taa Libikaw fɛ yen Muammar Kadhafi min ye sɛnɛkɛla nakɔ baarakɛla dɔ o den do min ye bagɛnna dɔ o den do Fala ye u tun ye maa 4 de ye u badenw na ale kelen pe de tun ye cɛmannin ye n'a bɔra kalayɔrɔ a siyɔrɔ tun kɛlen do misiri kɔnɔnaw ye sabula so tun tɛ fa bolo so tɛ ba bolo u bɛ buguda dɔ la ka baara kɛ maa dɔ ye n'o ye Nasarilakaw ka du ye min ye Kadhafi ye ale ni a balimaw n'a sinjiw waati dɔ la u tun bɛ kalo 2 kalo 3 ka taa se kalo 7 ma u ɲɛ ti da fa kan u n'u ba de tun bɛ balo bugutufa dɔ kɔrɔla la nin denmisɛnnin ninnu nana wuli ten cogo la sa ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Kadhafi y'i kari sɔrɔsiya la Fala ye ka na kɛ Libi président ye san 42 a y'o de kɛ Libi kunna jamanakuntigiya la Dakan a ka kɔrɔ ni jɔn ye a b'i kɔ dugukolo kɔ ka wafo waati jan Kadhafi bɛ taa tuma min 14 milliards de dollars o de tun bɛ Libi ka wagane kɔnɔ Fala ye an fanfɛ jamana ka dɔgɔ min bɛ yen ni Kadhafi min bolo nɔ bila yɔrɔ min na n'a ma so dɔ jɔ yɔrɔ min na n'a ma fɛn dɔ kɛ yɔrɔ min na Fala ye jamanakuntigi min farafinna n'a sera ka t'i ka bugutufa turu Élysée kɛrɛfɛ k'i da ka sunɔgɔ ka fɛrɛ Kadhafi don nka a tun tɛ min kalama olu ka jamana Italie de y'a coloniser Faransi kɛrɛfɛ gɛrɛ Faransi nɔfɛ taama a kɔlɔlɔ bolila Kadhafi kan wa Kadhafi u ma da a kelen ma dɛ bi in na farafinna kɔnɔna fɛn fɛn ye Kadhafi ta ɲɔgɔnna bila i kunna Fala ye i ni u bɛ ɲɔgɔnna bi i n'u bɛ ɲɔgɔnna sini nin bɛɛ la Kadhafi kun ma labɛn jamanakuntigiya kama a kun ma sigi n'a ye nka latigɛw o de kɛra Fala ye maaw ta to yen min bɛ maaw bolo a t'u bɔ n ka furu sara nka i yɛrɛ ma sa dɛ n jigi tigɛra nka i yɛrɛ ma taa dɛ n fa sara nka i yɛrɛ ma sa dɛ i cɛsiri k'i jija ko gɛlɛn ma n'i sɔrɔ n bɛ taa yira karisa la Fala ye karisa yɛrɛ ye jɔn de ye a yira an dabama la bi ne kɔnɔ gannen do n bɛ n dama kasi jɔnni na n bɛ se ka wuli ka ɲɛsin jɔnni ma n bɛ taa faama jumɛn nɔfɛ Fala ye faamaw ka faama ye Ala de ye i wakilu kɛ ale ye min bɛ maaw bolo o to yen a t'u bɔ kumatenw ni maa ka ja la an yɛrɛ fɛ yan Fala ye maa caman bɛ yen u ye sɛgɛn kɛ u ye degun kɛ u ye gɛlɛyaw sɔrɔ sese kome n'i y'a ɲininka bi k'a to samara siri la ka bɔ samara siri la ka na min ye camion ba ta Dawudabugu sirafara la Fala ye ka taa Côte d'Ivoire k'a bɛ kɛ banna ye a b'a fɔ ɲɛna ko est-ce que e kunkolo bɛ yen Babi Samara tun tɛ maa min sen na n'a tun bɛ yaala bɔlɔn kɔnɔ ka samara siri Fala ye o de bi miliyari ko t'a si a ɲɛna Maju Sɛnpara Bamakokaw tulo b'an na Fala ye worojura don woro feere woro sigarɛti alimɛti bɔnbɔn a y'o feereli de kɛ Bamako yan fo ka taa se sɔrɔ a yɛrɛ ye Seydou Nantume n'i bɛ Seydou Nantume min na Fala ye ni kun bɛ pili kunkolo de bɔ ka don a ka Babi Samara la ka taa Nari Jeliba la ka taa kalan kɛ min ye Bamadu Simaga ye Segukaw fɛ yen Somatara tigi n'Ala y'a ka kalifa minɛ a la a denw bɛ k'a nɔrɔ ta bi Fala ye don dɔw kɛra Segu n'i tun ye ɲininkali kɛ k'a fɔ Bamadu ye k'a bɛ kɛ fɛ a b'a fɔ est-ce que Bagolotula Garange Fala a b'a fɔ k'i kunkolo tɛ yen o de la an b'a fɔ denmisɛnw ye kana maa si kunkolo ye sumana ka ɲɛbɔ a fɛ taa ɲininka a ye nin sɔrɔ cogo di a ye mun sigi sen kan a sera ka mun kɛ i k'o miiri i k'o dɔn yanni i ka ɲɛbɔ maaw fɛ i ka wuli k'i jɔ i k'i cɛsiri i ka da i yɛrɛ la dana fɔlɔ ye da n yɛrɛ la ye Fala in kan i k'i sɛmɛ Jabaru Masa la o bɛ ko caman ɲɛnabɔ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di sifuw ma Fala ye daga sunɔgɔ ti maa kɛ fɛn ye dɛ karisa nin bɛ karisa bolo o ti maa kɛ fɛn ye dɛ ni n taara maaw fɛ u bɛ wayidun ale bɛ maaw kungo ɲɛnabɔ